Mali kuna fini bololo sira la jibaro ama fo bela jirali ni nyantuma aw no sogolindu ana Mali kono Mali koka ama fo bela jirali bismillah akabi kuna fini ya kereka anga jamana meresiri minyashini no chebe kon ma anga jamana kon alani uyi colonel Ismail Wagi ali koni conférence ke mi kon kira septembre ko klita andru temeni saba flani mo saba jumadu wala saraka seka kuma femi karo kafo be ani basiki koni dogo kuma ni o koni bina damine kata septembre ko kle mo na kata bla septembre ko kle mo ani woro natala ikaro kafo ni koni la inite dore femi ka seka be ani chebe koni sisi ko sobe anga jamana kon ina fo bela jali makala to kamnani wakati na basigi balia koni mi anga jamana kono kosobe kasangani uri anga jamana force de défense et de sécurité ma koni femi kalo kafo deux étages doni oroni étage do koni kolobokari min koni kala tarata do septembre kolo klita ani fla samba fla ani mo saba étage yere mi koni kolobokarlani o koni central d'achat et de la garde o koni konna la fewrotina sore minu metalike duminu finu ani magunye fewere chamama ni wakati na anga jamana koni femi karo kafo akoko da de kun chamana munun dobe talike femi karo kafo soroko lakana ko foka tase jamana yere basigi ma fanga tigla mo chama koni bora anolani o jamana nyamawi ure sinfe femi karo kafo anga jamana nyama ko ni wuli ka joke wala sa ka se ka femi karo kafo anga jamana koni soro fe du fe ni o anga economy ka se ka oludo bala wala sa malien bila jiralen koni mi se ka medin mali kondu ni o ye femu koni megla ayre bara yanno ko oludo bala wala sa bila jiralen mi se ki ka sata ke oli barsabla ni ya takalaje ame fenche madu bo jamana ko kandi anga jamana nyama ko ni la ini do sigi sinka min ko ni te do wore ka seka anga jamana la kana tigla mo ni o ye fin tigla ka o ye ka seka o ko ni jikora ma don ko so be halibi ni ko ni alaje ni ko ni ngani min tara o fe o ko ni mi anga jamana sharia sun kuran ko ni o nouvelle constitution a article mu ko aninanna Femi Moriba boko commissaire ni oye commissaire divisionnaire Salim Sissé ale koni teke kalabanci mogo sabala ni nun koni kunte dore nun me binkali walo de takanya shi mogo ma o ba ke tugula tugo mina ayire tesika somya sora la kadaka o mena o kabara la o koni tume anya donc ko sobe min koni sinfe o sera ka machama koni soro ka bien o ka jan konnala nga Femi karo ka fo Moriba boko koni Femi a commissaire ale koni teke nani wakati no be fanga tikla mogo bolo kasangani sibiri temeni septembre kolo klita ani woro samba flani mo saba nege kaytan fla temeni kofani sangata ani duru wakatugi ikaro ka fo mulbabu meri konna la nikaro ka fo deux étages do koni tumeka jo o konna la mi koni boraka bi abini koni kera sababu ye ka machama koni joki mo chama koni yi yera soro koni konna la somi yera koni kumeka jo ore kunye bâtiment R+1 o koni naniye ajatimne aboraka bi mi koni kera sababu ye ka mogota ani fla koni ni soro mogota ni fla olu koni ba soro mogo kelen koni o jukina kosobe mogo duru olu koni ga jukini do ma juguya me mogo woro olu nin koni turala ama fo alaka hineke ba magato kelen na bela jaralena munu jukina alaka usigi uyerema laba ina ikado ka fo dugukolo yere ni o seisme o koni kala Maroc jamana koni konna la kasangani o de septembre kalo klita andani temene ni o bena alamusa do mafse Maroc o masake ni o koni ura Mohamed Sisi ale koni nyogonye do koni ke mi koni senfe abe de me takanya shi mo ko mamunu koni de ko soro ni ko infe wa o se ga femi karo ka fo wuli ka joke kanya shi ni kani na nyogona chamama coordination des mouvements de Lazawat ni oyi simai olukoni ani nganiata ko olukoni mina uyera koni sama ka bo Femi kado ka fo accord de paix o konna ni atakalaje o konni sinfe o olukoni mina sigi ka bulodi nyogoma ke uni Femi kado ka fo karo gene dineti la mago uni nyogonche anga jamana finji la ko koni sera ka seba ya koni soro Femi enkata koni sanboro la min koni mi kilometri biduru nyoni koni ka sekka wuduko konnala ni koni ni sanboro en koni tagale mo ko chama bo jamana dafa jamana nunu jamana kana unyada ayoro koni ka woni ale almawbi bo jamana jawna kana munu do be talike Moyen-Orient Syrie ani Libye jamana nunu konna
ni an bɔra yen an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna la i n'a fɔ an ma dogo maa si la ni wagati ninnu na fɛn min ka dɔn k'a fɔ Niger jamana kɔni bɛ transition kɔnɔna la ni o ye furancɛ fanga ye min kɔni sen fɛ o ye a ɲini Faransi jamana fɛ a ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o de ye sen fɛ Niger sifinnakaw kɔni wulila ka jɔ fɛn min ye ka u ɲɛsin fɛn min ye Faransi jamana ka base militaire min kɔni bɛ u fɛ yen nɔ k'u ɲɛsin o ma ka bɔ ka taa yira u la k'u tɛ fɛ u ka to u ka jamana kɔnɔ a ka di ye u ka taa u ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. Amunu me fe aka cakeda ka lakodon aka jago fɛnw ka lakodon habsi ka sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la ni wagati ina ame foli di fɛn ka dɔgɔ fɔ Burama Damilima ni ale sigiyɔrɔ berendo libi jamana ma o kɔfɛ ame Abdou Traoré fo na libi masakama Mali ani Senegal kɔni frontière ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati na amu me fa ka folu ka kɛ an ka kunnafoniyaw labana habsi ka wulili kɛ nɛgɛjuru sira ni o ye 94 42 23 82 bi kɔnɔntɔn ani naani bi naani ani fila mugan ni saba bi seegin ani fila aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka tɛnɛ tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.